سورة الممتحنة آية 7. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. على كان بصواب على كان دانغوك على كان بلو أسلام يتشنك على كان فاتل من يذاته أما هنا على فاكان أكمل معك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم. لن تنفعكم أرحامكم الشنجو أولو تعنفا البلمو الشنجو أولو تعنفا الدو أولو تعنفا يوم القيامة يفصل بينكم. لا هركنك يكو على بنا فرلك أن يوجي وكما قريت ala ya fokatu kuma mina ya don chain hal sabi sai ka taso wani zuli nufre hatibu kuma mina na annom mina kuma mina ni bokera kan ngin galama akwale ya dabo ka balma suru ne tangani ai balma suru mun bi ale dun suru ya ta ni quraishu ce ale sigin vede yi uchela وما عليه على كراكا كبارين بلاكتا وما لعل ونالي ويرد عليه أما سنة مولا تفسير كلام كويان وعلى كان ما ينكري أن جامعنا على كود تشيمبه بل ما يكوكا شنجي يكوكما سرونيو كما أن ديونغما أن ديمبايا كما ko o den nunu no balma nunu olu ta na koy min la harade ko
ko lahara farali bi ke ka bo aniyonte balma yakunu ulu dai je ade an ga kardedu ho hallan bedi bi to adafe hallan na fulu be to adafe fa nga boni ngoyina o dai je ade fa idha nufikha fi as-sur fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun ni buru fiera ni fiel kera burula fala ansaba bainahum kunna bitam goni yonjabi wala hum yatasaalun ma tisgachi balere wala yas'al hamimun hamima yubassirunahum tirmo bingina yongo yawma yafirru al-mar'u min akhihi وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه بيكو كمكي لابو ماشي مغوتشيلا وانا انا يوم لا سدبلا انا يوم نجي دبلا لا ربك ويكوي وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى كوكمنا أشجو على دين olu ta nafa koy abike ka olu munun koloshi yoro yini ya halna ka ala ko bicin abolu ka jela tike nye yoro yini halna ka ala ko bito dafe aka don ku ta nafa lahara anu bina faraka bonyona je kunda janya dunde bere jela tike te dore wati kumuruni ko ana je munun psika tosina alqiyama ini kadeba psika faranyonga chukumina oye ni ujera ka ala ko ke nyove ya ni usona ka tuino fe ala kula walni etuguru no fe ala kula na ballo ka saruka ode je ko tike baluye o je o de bita procureur aljine kono o furu bita procureur aljine kono o balma o bita procureur aljine kono hal na ka daraja o tekili ala yo nyefo ka bi fonsiria o tigima ka nasurali de ka daraja be sanfɛ ka ka dimba daraja korota ku ala ku faraga nasura dimba de daraja be sanfɛ ala bi dimba tigi fana korota wala sa ku ka fagili ka amma no te koni fo doron ne balmado tugu nyoya min to ko balmaya o shinji tugu ala yo yini an fɛ jena ya nga shinji dali jeya o koroi shinji tugu libi yini nga atuguli min no be ala ko tike ko ci yini de shi tugu min be ala ko ci hali bang ba ko min be ala ko ci sharia mo ni ala yufo kuni bang ba fla bi ka do fara alaka fena min don tila fala tutahuma ko kanu fla la batola bang ba ko kwate nye faki do kafiriya dafe faki do flanga fa dafe a abike chugodi ne masa kondo na ko ngaminge mboke ai ama fika bugo koy ama fika nen koy ko kana labato ula ala yuda madifu kuma do ando bu kuma num fam wanye fuka ne ben zimbo kari kani ngoyina oni mbere ka kama ono tekili oni mba akele mba jedumina mba jenyumayana ono tekili hu shera bi ihsanu yini kata hal kafiri bolisona manga kechugo de ba damana o deme un tobeyo al musaadat al insaniya ayrabu fo ko adama de anyo ndeme o kore di foite ebe ademe donon ka fo adama de do ko bala nyedumin da baba adama de do asatofle nyak anikishi abana onanyo no oni adama de kari kanu yere benena balma do mba dege ba jado ayre la nabe je kula o de tsika ke ini mache mami no ko ale magote ala kula amagote lahara kula amagote ala ka kilibadi ala e katlaka to no fe kele ko jado ayre la ko kanu ke balmadu o koray kwaya ka balma yinde bla ala ko sabe o te ko be kula anjini mati jawga man to be nyefe o bana ala ko yan ko ashinjiu
ano Qur'an de famben ala ila haram jam ko donde do minan na foloti ma nafa dedi nafa ko foni ma min duskun zanu man nana alama de illa man ata Allah biqalbin salim don boba ko salimun min ash-shirk salimun min an-nifaq salimun min ash-shirk iskun ka sanu ka basi ala lama iskun ka sanu ka bo nafiya la iskun ka sanu ka bo mushrik la ka sanu ka bo kafir la biqalbin salim o kore ini idusku sira alama ka soro ala kilibadiya sabati be akwa ala temmin fe akishinda ka bo ala kan iskun kishi o bana ya ala koko ashinju anadin uluta nafade aw ta nafa cuuda anu bebe lahara kenaka ala ko abina faraka bonyona lahara ko abina faraka bonyona bebi yere lahara bebi yere ala balma wala surmau ayulu taw to ma kiligi yawma yafirru al-mar'u min akhihi balmaki wa abihi ifa wa sahibatihi imsu wa banihi idu ما تو لبانا ولكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وكما تو بدي فرالي نيونغا نيكي بالما بجاتي ابچايا ما لا ان كودو كاسرو وكما كوردو مان في كل هارا كو بالما بيبي بولي ان يكو في بينغي باسكو لوكا جاتلا كو بي بينغي تو ما فويا لعل حكي لو يا فام جي ما ورا تشام بي لو تو ما فويا افورا دي كو بي ibenge bolaw ibenge fana kungo kebe ka sugula likulli mri'in ibenge bola likulli mri'in imoke bola likulli mri'in imomso bola i buruju be bola wanima afami yawaddu almujrimu ekata ukala yiba fam kadaka ifasula mo be foray gien maare be foray kun ya be di jurumu to ma ba beke kaare kuma boka boto suma kuma yi kuma koroma de alay mo la surmon ayulu de fo tado kuma te minga jangate mo ko ini munu nga surun ko sebe amana gele ya chugo munu mbi sonka jo ma ibalma bola balma ke fakili bakili na gwana chugo obi songa jo ko dowla ibabola ifabola imsobola ideu yere demu no wolu bola ko ngani mbede be bol lahara ala sura ka foko adama de kilingile be ngodo kembe ka kilingile be labo lahara mimba sugula ka bomba wore ngoma onga ona tabe bobu yere balasani ko chama amfe ala ka boda di kai Qur'ana ba faka fi on ba faka je Qur'ana kuma do foka nogo bulula nga halsa amiyon soso kuna o pana ko ya do wada to alaykum arda ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalik fa ulaika humul khasirun kana to idu yisugula ikana fuluki sugula kadaka ibina min domina aflati fonyeyi wala yanfana komi cheka dalu ale rebulo akanga kadima ko ntanga mana ke chuko amma sunna mo mun bi magay akanga sigoni kuy ala ko ka abeke ga ba alala mamun kama adin abal masrum ulut sika adna fa la haro uta nafa munakasuru be farali bina ke aniyonche abaraka bonya abu faraka bonya shimo wota shila alkiyama ni mo kuna bebe ga ire be odato hadisa do be ambe ba lakaliya wajuli kala tabulo be mo ba fo no ala kira ka sunna do hadisa wa hadisa na amba donc afo nabi manani unani be ulul azmi mo buta uyoroku ka sunaldo anzurnaldo ala fi akando aljina kono mo tuto fuye de mo buta fuye de
ay ala deli aka kirit ke aniyonje ube banga bla mo nya ka to fo ba fo kulu reta de jorobu labi no hon bo fo Musa bo fo Isa bo fo Ibrahim bo fo ko mam bisiga jogo do ka fo ala ka kiri joni yonje ko so ala yo joro di ala kira di sallallahu alaihi wasallam lahu ash-shafa'a al-kubra sunal dumba we ka sunal do jon ala ka son kiri rekat ka ba soro jokunda jena mo jole mena mo do bana mo kono gona mashita di ba ke ko mena wala kullahara ala bina faraka bonona wallahu bima ta'maluna basir ko wabi min ga ala ba donde abike ga min bara ya ala ba don amin be mina ibe mina dugula be mina keneka yemi ngi ka dugula yemi ngi duwerela ko abi min ga ala nyebala ala nyebe be ka ketala ya rabbi ala kanji yumana ala kan dugo nyeka te mambangika ato kuin baran mate yer jirabo awa bara dugu yere sika dugo alala fon fem besina nya babel ya rabbi ala ka bodake قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه قد كانت لكم أسوة حسنة إيكادو لديجلي يمانجرا إبراهيم لديجلي يمانجرا أو إبراهيم في إبراهيم والذين معه إبراهيم أنا نفهمه كل لديجلي يمان لديجلي يمان بإبراهيم أنا نفهمه لا أو لقد كانت لكم في كادون كيلكرا أو أسوة حسنة الذي يرى يمونا وقريد فندم تولا إبراهيم يكون نجيكو نوانا الذي يرى يمون كما بإبراهيم الذين معه نحن نفقه هذا هل على كرا صلى الله عليه وسلم على كرا ركبه وسو من نبي مامي شندو على كرا nasabu bita kunja Ibrahim ga kana bana ce da alkira ku Ibrahim dai dambe kana irin abi Ibrahim khalifa Ibrahim imamul muwahhidin tauhidu tuka almami ko an ga Ibrahim ladigi aka kunyum kullu dige ron nyum be Ibrahim na annofe jama'a an وما تفون نبلي كو شرع من قبلنا وتفون نبلي كذاك ني تمني دودي على كوكا ان الله دي وكما على كو ان الله دي وقري ان نومبه دما كان نونغا شريعه كندو جوغو منا سنا على يا كي ان يروكا شريعه انغو فام ني على ابراهيم كا كودو بروبو تيندرو كاتمي ان شكا جواجلي basoro laalla o nawnga bato ke chugo do binyonje nga ka fo Ibrahim ka kudo fo katla ka fo ku angango ladigi o koroye ko o te Ibrahim ladigi gwanza iblede oye akera mvana ka shere o ala de ko anga Ibrahim ladigi sa muna ni yoro ina ya abino nyefo qalu liqawmihim inna buraa'u minkum ko Ibrahim na no fe jama de ko ukam qawma inna buraa'u minkum aw naw farala koy aw naw te ñoo ñesra ka fu lamli aw naw ka tugu ñoo ña tikera anna ka suru ñoo ña ñonzra bo obana ana bari'un min fulan ukurai inate ñoo ñesra ka ise mbo sina aw ñanze mbo aw sina ka anga telika min famu apa wana ngala wudi ko aw woni aw naw tebli abayere ya mayre abaka tabulu la yiru bandala
ko Ibrahima na ka mo anno fe jama munun limani ara ka fara Ibrahima ka wende fo u ka mo wi u fasula mo u balma u ka dugula mo uni ma munun ye kele ka kon Ibrahima ka kirayi yani Ibrahima ka ken nabi mai ka ci kuma uni ma munun ye kele ni mamunu wiye seneke nyomo wiye ni mamunu wiye dominike nyomo wiye ni mamunu wiye siki nyomo wiye ko aun mbari mbe ka bo awma kore aun zimbora aw sina aun ni aw kebli aha wa mimma ta'buduna min dunillah awa aun ni aw kebli awa be femunu mbatu ala tanana aun zindo o bato fɛnw fana la bilen kafarna bikum aun kafiriyara ni aw ye awge ana ka boliw aun ma dawla bilen aun kafiriyara n'u ye o de y'a ka fɔri ye maa min n'a tɛ silamɛya la ni silamɛw ko ko kafiri don u m'a nɛni silamɛw yɛrɛ de fana filɛ k'a fɔ Ibrahima n'a nɔfɛ silamɛw ko aun kafiriyara ni aw ye i bana femina i malimaniya femina i kafiri era no de yo o pana mamunu te islamaya la na ngu kafiri o kore ko u kafiri ambe islamaya de ma koro re talo ko we nen ya nate ni islamo de kuma kai ko Ibrahima to ko dulama to nu masuna mamunu be buli ko lay flanga fu yelay ko awni aw tebli anzinda sina abe femu bato ala tanana on zindo kulabli on nga shete do labli on nga bati do labli on nga sagati do la on nga nafulutte do dafe on tiyo kekabli kafarna bikum on kafirani awi anda ka mushriku ya tabulu inabli akuma korode ni umatla koy ubekman wa bada bainana wa bainakum al-adawatu wal-baghdha'u abada uko wa bada juguya ni nyongoniya o bangina ani aw cesade aw na ce juguya dugolin deble de juguya ani konya o bangina aw ni aw ce abada bada fum ngake hatta tu'minu billahi wahda fakadda ala kilindila funa yi ala kilinya domina banga jena nga balma ya bisirano wani yoro ina ndo sigile bina meri o mana ate awere ma foko Abubakar dimson nana ko kira ko aka nyuma yakaya nimbe biseke nuye nunza to yo biseka dumini blakata duma nga utuka foi labli abike ma do ya boy ka nyana may la pew ka haramu ya ka ina teje ko foi ma akanu tilay kanu tala na tabali adama de ya nyuma ya ibse ko kai ayra don yeni ngene nga tembe o ala ko ladige yoron nyuma be Ibrahima na ay ladige liminta to ma winde ta Ibrahima ladige sraka chan islamaya la de alkira ya chama fa sallallahu alaihi wasallam kira ya chama nge ga yandain ala ni mai prepare latike ka onde bilama bin de kala nan dala ni ngalanna abe suraka soma invité ka bolution invité ka no sigi angoro dege ka boisson duma ku wele afanga ala ko kenawka ونيرة نمسك في فم عندنا مستحيل وكان من وافق منك انكراب impossible انكراب ما يريد تا دون يمير نده impossible كون دبليو ما كيغا با اللي باكا كاي suma man tubi nga abe waduli ke orla an waduli ke law kadi abta bonyoy ni me bolde son
bolution tana o islamé flanga foya de kabu kafriya be nini fora ama ko islamé tasamuhu dine ko tolerance dinu tashabuh والتعايش ويجي قايد مسكا تعايش كي يرجعوا فيه ياكي على جهود فيه ياكي على كرة جهود فيه دون يتسامو كي يرجعوا فيه ni mama kwati fe avea anga karamogo famba bike gatani ni ito fe kui hali ta fe kai ita wele ka fuila inati je fuima o mamunu mbola ya o mogo de bike kafiru dege ko parce que ko islamé tolérance dine ni tolérance kundo muna iti jugu tolérer nga ala jugu ibo de tolérer tolérance de ko munafiqo ya dugu netanika neba ala fe no e tien yi duskuna itsika ka ala jugu fe ala jugu kanu tsika duila abada wa kodo be farachugo foyitulu la nyonga wadi mali rete itaay koy parce que ame munu ye ame fe munu ye télévision na oda anta intekele koy we wajibi bina dine nyemo fara nyonga politique kene mununka ibode je kono ka chaya walma ni dine nyemo baynana ni jamanaina rasmiyan ya kumbe ni nunu ye jaku ya do tara gerenyo na foto tara u filmera nga ere ka dina bara personnel ka kafiri wele kanaski fuka tla ka gasisi o kenaka na kere jaw wele kanu sigi anga wajuli kenoga غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا ريتنو قرفه ولا بلده لم يكن الذين كفروا من اهل الكتاب والمشركين هذا حكمه تفو كنaka iblede mumena fo ambe malion di ambe ko ala anga nyomine jamana nga jatoro jamana kalafia no jara ala jamana na lafia nga lahara afna lafia ko ni natura ni tuko inata afora yo kula rahata fi dunya ko amel lahara lafia de yini kan do jien kono ya nga angu ko fo jien de ka ke ndama adama dum ba fega jien yele makka ke aljine te sola te sorode imam ahmad yo defa ko lafia damne rere ni se dal jine buna ko dala domina ko lafia de damne nga jama e yabe jonna ko lafia famo warti buwa plaisir bateau la wa lubu ni duwa de bateau kon be ni wele kata mi mabuke wakila ko de jien o de bu lafia jien kono nga halsa o malafia nin ko yi ay sanga sura malaka te me rabbeka no e ka islamena tanafirike ka dunyona halsa so ngara fe yani mater fe kuma dam na rajola ibo kame am islamo fo am chrétien fo am ngala datu fo wala sa ka donc aller avec akale no de ni nafiki diente islamé fo ikate mi chife ato nga fo tande fo itala parce que jamana intamatena bedi hal wajuli kala dona nasia to on kelentia on bien chrétien ou bien bolisona ou bien et wajuli kala bolisona ou bien e kambola kika bolisona ou kala ka boya e kambe ko bolisona ou bien ko ko ga hake koloshi e ma do e tachena e ka ga mamunun takele fa ka tunu Qur'an o defo de na ma dese koni kanga nga keleke fo dine ka ke ala kelene fo batuka khalasi ala kelene Qur'an e mi fo yo an desele de bisiki ka fle do be fara ala an desele de bisiki ka kafiri afle an desele amma an yere donné fle kuma munu na ni nunu te chiun gida ani Qur'an sa yo fede
silamɛ ka miiri ko a bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ ka kan a bɛɛ bɛ fereke ɲɔgɔn na kɛnɛ kelen kan nka a bɛ kɛ denmisɛnninw tɔɲɔ dɛ denmisɛnnin minnu bɛ kɛ wuli ni fa tɛna wuli u la u bɛ ko woloma cogo di denmisɛnnin tɛ fɛn dɔn a tɛ kalan dɔn a tɛ foyi dɔn ale kɔni b'a ye dɔrɔn nin tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ne jugu de ye nin ye n tana ye nin ye n ko an yɛrɛ b'a ye an tile ko baro bɛ yan tubabuw b'u ka denmisɛnninw former fɛn dɔ kanu donn'u la ka u na n'o système ye chrétiens bɛ se ka cadeau ni fɛnw d'u ma k'a fɔ n'u ko nin bɔra min ko papa Noël de a d'i ma minnu fana n'u bɛ maa min juguya la u bɛ se ka fɛɛrɛ dɔw kɛ min bɛ o fɛn in kogoya de ye anw de bɛ k'a bɛɛ ɲami ɲami ka jira an denw na e yɛrɛ de y'a kalan a yɛrɛ a dɔn a b'a mɛn ko bolisɔn ye kojuguba ye nka a ɲɛ bɛ o ma juguba in o kafiriba in ni e sigilen la ɲɔgɔn kɔrɔ fo fauteuil kelen kan a ma na diyagoya la e yɛrɛ de y'a wele ka na u yɛrɛ b'a fɔ n'an ko k'an b'a kuma fɔ a mɔgɔw yɛrɛ ko anw ma na an yɛrɛ ma dɛ u yɛrɛ de y'anw wele y'o wele ni tolérance ko don madu ma i yɛrɛ jugu wele i yɛrɛ jugu wele nka i yɛrɛ jugu i m'olu wele dɛ i kun olu wele kɛ u ka ban ka taa i k'a fɔ an kɔni y'u wele nka u ma na jɔnni y'a yɛrɛ jugu wele a ye t'u ɲininka jɔnni y'a jugu wele a ka wuli kɛnɛ kan jɔnni wulila ka taa bɔ a jugu ye a yɛrɛ jugu a yɛrɛ bolo maa min bɛ n contre la wala bɛ n ka intérêt dɔ contre la jɔnni na b'o ye yan nka u bɛ wuli u bɛ sɔri la chrétiens nɔfɛ u bɛ sɔri la bolisɔn nɔfɛ u b'u invité u b'u wele foyi tɛ garibu diɲɛ ɲinini ma de u y'a kɛ dɔrɔn k'a jira tubabuw la anw bi yan a kana siran anw ɲɛ anw ta in a bɛɛ ye kelen anw fɛ yan a kana siran anw tɛ kafiri kɛlɛ kada kafiri bɛ siran fɛn kelen min o ye silamɛ ka kɛlɛ ye hali munafiku min ye munafiku caman don silamɛya la o y'o de ye ittakhadhu aymanahum junna kuranɛ y'o fɔ u y'u ka limaniya kɛ tangana de tɛ muminiw tɛ nka u farala silamɛw kan walasa u ka kisi kafiri bɛ siran silamɛ ka kɛlɛ ɲɛ parce que silamɛ jigi bɛ ko wɛrɛ kan ale jigi tɛ foyi wɛrɛ kan ale bɛ ko diɲɛ in de a t'a fɛ foyi k'a ka diɲɛ ko tiɲɛ o ko in kafiriw bɛ siran o de ɲɛ diɲɛ kɔnɔ bi maa minnu n'olu faguna olu b'a jira kafiriw la kafiri kuntigiw la diɲɛ kɔnɔ anw bi yan baasi foyi t'anw fɛ yan ka ɲɛsin kafiri ma baasi foyi t'anw fɛ yan ka ɲɛsin diinɛ wɛrɛ maa ma anw ka di foyi t'anw ne yɛrɛ mana waajuli lamɛn sisan n'i ye waajuliw lamɛn ka mɔgɔw bɛ kumaw naamu cogo min na ka kuranɛ kalan i b'a ko kuranɛ wɛrɛ de jigin bɛ an ɲinɛ ma wa ne m'a dɔn ni fɔcogo wɛrɛ bɛ nin na nin kɔ wa awa an ma taa yɔrɔ la dɛ i bi a bɛ se ka kɛ i kalan bɛ nka ne t'a dɔn awa ni kɔrɔ wɛrɛ bɛ nin na Ibrahima ka nin ko in tari ni fili de b'a la an ye aya min kɔrɔ fɔ sisan o t'a kɔrɔ ya hali n'i y'a lajɛ tubabukan na o de tɛ wa ala m'a fɔ ko an kan ka nin de ladege wa an minnu b'a to anw ni bolisɔnnaw ni kafiriw ni mushrikuw bɛ ne kan tɛ e ta ma dɛ ni maa min tɛ taabolo kelen o ye mushriku ye ne kan t'o ma dɛ an ye caman fɔ o la ka kɔrɔ ne ni silamɛ bolofara min tɛ kelen o ye mushriku ye walima nin ye mushriku misiri ye ne kan t'o ma dɛ o tɛ n'i ye kafiru minnu yɛrɛ bɛ balo ni mushrikuya yɛrɛ ye minnu bɛ mushrikuya yɛrɛ publicité kɛ ka mɔgɔw wele ka n'a ma an bɛ kɛ k'olu de impliquer an ka silamɛya kow la hali sigidaw la a commencera ka kɛ sisan u bɛ taa misiriw bɛ t'u ka kow sara kuma dɔw kɛrɛfɛ bolisɔnnaw la parce que ko wari b'a bolo u bɛ misiw bila ka na u bɛ fɛnw bila ka na misiri la ni silamɛya façon silamɛya ye fanga sɔrɔ tuma min na ni makan da yɛlɛla k'a sɔrɔ ala ko mushriku kana gɛrɛ hali alikaba la ɲinɛn kɔfɛ ko mushriku kana gɛrɛ alikaba la ka magan ka haramuya u ma i y'a filɛ somaw ni maakundanw filɛ u bɛ u pari ka dulɔkibajɛw do ka n'u sigi wajukɛyɔrɔ la u hakilila tigɛ u bɛn'u sigi kuma dɔw la diinɛ ko fɔ yɔrɔ dɔw la u hakilila tigɛlen est-ce que e bɛna fɔ n tɛ ala ko ɲɛnama jamana fanba b'o kow de la yan
parce que na ni ni fo we o te ni e o bitar sa diga rola sa o te ma yana mai sa o kar sa ma wara dam nu bo rola bon na nga mana ma be fliflita nu jama be ko e ni te ma yana ma o sa ma jama ma yana ma to ni ju mensa an sigira ka ko laje e ni te ko yana mai sa abbe matla ka kenem ne ya mali ra jun me mali ko nyedomli anga yan dine ko nyeta dine ko la nyeta politique ko la nyeta amara dingola nyeta mara kala ko la foi ta ke ni ko nyami de fedo be luti nyami yona koy karon ke fedo be luti nyami yona islamaya tika fara foi tika fara islamaya ka islamaya bi ko nono kene ni femvi o ta doy o ta ga boala bala kire ni defo sallallahu alaihi wasallam islamaya sirabat lini sirabat banginindo islamaya to godiyo as-siratul mustaqim sirat lini nabi angon bega ko be nyami yona ala sura siraka cha e afuka cha au ba fuka gile ko jugo ni masini mbela ni masini ni ngonu e ko fitinunde mamba ala jugu bishiyoya e ka suma yirema bani asuma yirema ni de mana murti a jugu ya bani kabila mamunun ce de ka banila ka tudu no fe jugu ya bani mamunun ce sigila kaba moke wula ta fe o dilla ka aka mado empoisonné o dilla ka do fa i ka marade do ka murti wali ka du kono ma do ka banila ka ta faruluka abiga jigoni o minu de alaka parti mo hizbullah alaka parti mo ala no fe jama de mu'minu awde ba ala no fe kele awde ka nga ala nyaja awde ba ala de meka jugu kele nga naw rek ra ala jugu dege bawu nga jube mu gerala na ko ambu wele kana ala kuma fana tetele ay rebe ke ku utto de encourager kafiri ala ete folo don ba do bisiga kafiri srabo wala saka wele kana islamema hali biniyo ke ma anti foi fola obsika ni ana kafiriya jama ba ko na folo ba bolo ba nege na sona ka do islamema halo were ni desera la ibato ida ni desera la bi sembo asia ni mi bol leçon islamé wajuli kala dum fem folo min gele way bol son wajuli kala ka fen gele ta folo way flanga foya de bo e ka fen gele ta folo e ka kele fen folo ko ni mbalulay eno katla ka ja andoro bo ko korode ko ba jugorode ato flanga foya baran mum fleni akere do jamana inda bo duguma ajawbe woni yon cew wa be fengile vie fa on feni imanzanu o kulati akmaka gele bade ajando la de okay kema afia kudo bi mado bu mawla nga kudo bi tu mawla hakilima be ku lu jamana don fay siga mawla ko nya fombe siga ka fo tenisa kuma infolla moria chugo dola mawban fe jam itsika foi fo so mawma o be fo fenge ere bak alle atto de tekele dama ta afla be mushriku ni shaytan be barala chugo mayere na barala ga ekebe ka ala ko brifini de brita dala ade mingo ki tatoué ne kande ma khalas ma mi wa abaketa ta on am flanga foya don aba juya don on manda de keta amin de kande ma fu ne kwa chugo dola ma ni tatoué titi chife nyete ne kame mi ma wallahi am gobado am yonga yo anga chion yo non de koy to duli yon shiro don mana be chuko mina beba
saraka jugu fɛn o fɛn n'a b'o bɔ jamana in kɔnɔ yan a bɛɛ ye nin groupe fila de wa an y'an ka ɲɛnamaya de sigi a kan o de ye jigilamisɛnya yɛrɛ anw y'an ka ɲɛnamaya de sigi nin ko ninnu kan a miiriya de bɛ maa fanba kunkolo kɔnɔ ka yaala wa saraka jugu in fanba bɛɛ de fana ye dabali jugu de fana ye n'i y'an ka kuranɛ filɛ kuranɛ b'a fɔ am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi ko ne ko u bɛ sɔn ka mɔgɔw hasidiya fɛn ka ala ye min di mɔgɔw ma a ka fisa mandiya la o kɔrɔ ye ka hɛrɛ ye maa bolo ka a kumaniya ma ni miiriya dama ye a bɛ fɔ o de ma ko alhasadu o de ye hasidiya ye alakira ko k'o de bɛ adamaden ka ɲuman dun komi tasuma bɛ dɔgɔ dun cogo min na i b'a kuma faamu wa ka maa ye lahalaya ɲuman dɔ la wali ka hɛrɛ ko dɔ y'a bolo ka a kumaniya ma i dusukun na hali a kun ka n'a sɔrɔ wala hala ka bɔ a bolo ka di ne ma o miirili dama dɛ jurumu de bɛ sɛbɛn i kunna f'i ka t'o miiriya bila jurumu bɛ kɛ ka sɛbɛn i kunna ko o miiriya in o dusukunna siri in bɛ i ka ɲuman i ka baara ɲuman baraji dun komi tasuma bɛ dɔgɔjala jeni cogo min na miiri bɛ ɲɛ nafigiya misɛnmaninw baarada la patɔrɔn kɔrɔ o mɛ ɲɛ fo ka wuli ka se somaw ma fo ka wuli ka se mɔriw ma an ka fɛɛrɛ kɛ kari la an ka fɛɛrɛ kɛ kari la mana an b'a a tɔgɔ sɛbɛn wala an b'a kunsigi ɲini wala an b'a fɛn nin ɲini an b'o don nin kɔnɔ k'o fana don nin kɔnɔ k'o kala k'o kɛ tan ka ŋaniya jugu miiri n'a ye walasa a ka halaki a bɛ hɛrɛ min na o ka tiɲɛ hali e t'a sɔrɔ wa a kiliyan fanba bɛ yen soma kiliyan fanba bɛ yen wa n'i ko mɔriya fana ka marché a kiliyan fanba ye nin ye dɛ n'i y'i sigi ko kuma an bɛ ɲuman de kɛ an tɛ juguman foyi kɛ ɲuman de bɛ na e ma ɲuman yɛrɛ de ye ko nɔgɔ ye sɛtanɛ ka dɛmɛ bɛ ɲuman na wa an k'i dɛmɛ karisa ka wari sɔrɔ simplement a kojugu foyi kana kɛ sɛtanɛ b'o kɛ an k'i dɛmɛ karisa ka bana ka kɛnɛya simplement foyi kojugu ka kojugu fara ɲɔgɔn kan o de ka di ibilisa ye baara ye kɛcogo ye kojugu ye ŋaniya min bɛ yen o ye ŋaniya jugu ye a bɛna ko min da ka min sɛgɛ o bɛ kojugu s'o ma o b'o fana bila ka kojugu kɛ kojugu ka fara ɲɔgɔn kan fo a bɛɛ ka halaki ka d'a kan adama n'a den si ko man di ibilisa ye a b'a fɛ bɛɛ de ka halaki a yɛrɛ y'o de i kale o de ka ala yɔrɔ ko fo n'a dɛsɛra min na adama n'a den bɛɛ k'a b'a bɛɛ halaki ka bɛɛ don jahannama kɔnɔ ko fo n'a dɛsɛra min na ni ala yɛrɛ ye minnu bɔsi a la yɛrɛ bɛ ala ka dɛsɛ a la sigi kɛ b'o de kan a ye n cɛ kɛ tan n cɛ a kana se ka ko wanda ala de ko muso ka ko to cɛ الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم muso wuli kun de ka taa ala ka nomination tura a kun kan fo ka baara k'ale ko cɛ ka don a kama kɔrɔ ma barika bani i t'i cɛ dɛgɛdɛgɛ cɛ don ka ko muso kama kɔrɔ wa i tɛ taa dɛgɛdɛgɛ ahsin ila man shi'ta takun amiru i ka ɲumanya n'i ka jogo ɲumanya n'i ka cɛ ladon ni cɛ tɛ fali ye hali wulu ni maa min b'a lajɛ n k'o ko ka d'a ye n'a bɛ kolo ye n ko wulu mana farinya cogo o cogo min bɛ to ka sogo bila a kɔrɔ n'o nana a b'i mada musow t'o la dɛ musow bɛ yaala de la o ye dɔw nakun ye e ye soma ye e b'o baara kɛ o ka di e yɛrɛ ye muso la i delila ka dɔ k'i yɛrɛ la i y'o baara dɔ k'i muso ya i ka du kama kɔrɔ an ka denw a y'a to n k'a fɔ tan dɛ foyi t'a la mɔgɔ minnu bɛ nin kuma ninnu tɔmɔ an nɔfɛ ko nin nin ye dɛ a to n ka nin fɔ nin ma tan ni nin tɛ fɔcogo foyi tɛ nin na nin bɛ bɛn ala yɔrɔ a bɛ bɛn ala kira ka fɔli la sallallahu alaihi wasallam ala ye maa dɔw yɛrɛ lagosi ni kuranɛ nasu ye ka kuma jugu f'u ma foyi t'a la dɛ i bɛ ko in de dabila
ni ma dabla fembi nyew ka jukuni tanga te dore o danga koro de yoro ka janka bo ala ka hinana aba wana nga fo chugo de biga America den ya ala ku ka danga be kafiru ko danga kera mami nga o ma ke danga de oh kuma koro de yo bashtal do ma ko fendi faruluka o dabal do ga dabal duge ku yo ko fengana faruka fem se ga faraka onde yo sibia ala de ma fo ko fem se ga farika o tigi na to o kiliya me nyew la fuka wuli kata ko ka o dabali ma che ma ko ka sawal ma so ren na to ma ko ka sa zoro so wala ko ngani ngoy ne ma fo famia ma be uwe ngaya ni jabidani ngungila ko ngoro ke bna flanata mbenge bna flanata akla ko on de dokoro ke alu dingo ni min dinge bna flanata sa ngona kira kama ngoroi dafa flal ngana ko fara re ka wuli ka fa be ke jien wuli bi jien 3 kun ko jien wuli ko re akla ni do bin na seri alladhi bil labadi kurakura afura yo de no te tsiga jien wuli ye chefa eti che soro bliku ba ma yi chefa ko donna to du jebe bo kalama esi yoro wanna eteke fuyi che yana mashite furu awa ni yake kenakan ko juguye ibi shi to ni ke kasula o ya che ko bani shetane ko nu masiri ta laban flew ete ni ya laban fle ba be wuli kibi je 3 kunka ko bina do bina faranga ashi foi resultat foi ta ko fe mi here ala minga ngona be o ifuru ka sai ko edu la étape mina ni furu sara ibolla mi ta labila ima ko fende ti farika do ka farika ka ko ka mo ware ka ta fara do ay ko ka je te ka problème le ta fara do de ga e ko fende farika e be gwanane si la su ni ma ra fende faraka e sa su do te ko wa place la kwa le ka bla vraiment ni sa wadi baraka ma donation ke ma sa woni ni karsa ma boyi ka boyi ka tamin sabo ka boa pisla wol ma ka sa wala sa blay e la meto ni jibi ci o chezi ko no la fio ko no e la fio no wari bini di wolu wari e ka tro fasi ka chezi ko fo ameni ngonnu de la ja abana ambe kashila ko alati hina jamana na alaka hina binna ni ma façon ma chudi to de tay balma mawada be wuli ko karbina ke fin ka dubli ka ta dabal jugu ni fon ka kam abalma ikanga mami ndeme kanga koroto mami nga dunda koro ambe ngonu ndele o kwanga Ibrahima na kama wala digi ni iboran na ite bola be komina ikabo fanana na make domina an fleni ngomun na te foye halati me ba do re mo fa fe do no fe ka ko be ka fe no a fe yere tale na fa ale reti ke fe ntigi ka soro ba to ikalla hara chiena kama kaba ikalla hara chiena place ngama ga yede reti place soro ikalla hara chiena na fulo ngama na fulo yere te ke tay man foka man foku prepare la chedo de la kata dugu do lan na dugu to fo ay publicité ki radio la kwale bi na fo ko barake mo ko aka bake war mancha
wa do la ko do dorome kini ko do dorome flay nana ni che ba bi che bara ko che du tama ire ka du taso kono yere nyana ko nga ko ka don ku yere na bi jinde abeni fo publicité la kan ga jama di tara ke ka yufa ka rajo hali asiti soro dole ne jigim sai adama din jaman wallahi ka fodala kari ne kanin baran akana ce ciere sa ka fos la même ko na nani mina ibi jien soro nga bi do tasuma kono ekla ka wuli ko tigi yoro yini ausla mo kata chaya ara joy oya aflanga fuela ma ami nguna wala ke ete sobiye fere yoro wala arati benye to ara mi to la ngaya be sobiye ta ara fonna be ba donc sobo inti daga fi sobo infle khilaf taala bayna al ulama khilaf taala fi sobo infle haramu do don ba sebe shiti nyon so takuna kam wo fle arana dala folo mo wara kunde su dogo nu ba barake nu ba nasina be le kun korota benay ay repando de na agog flanga polisu bulu fa be ti an téléjournal rabit ya ko so pemi mo ku yendi gouvernement yendi autre ni ndeme ave yo mobilité polisu ma ani di mana era de nogora tuna nogora de mana fe eski ku be nyamina haramu ko yere mo be giri haramu ko de ka fo place di soro abara o mo de ko be ka kashi ko ala je gele ya luma agala yaranya ma ay to anga siga bo man tabata Allahu alayhi akala illa qawla ibrahim li abihi la astaghfiranna lak awa ko anga Ibrahim na kan mo wala dige wi min fo ala yufo illa qawla ibrahim angu la dige tafsir kala yin kuma in sharu chukum na ko angu Ibrahim na kan mo wala dige ko ko in to bela nu balmo celalala ko fo Ibrahim kan mai kuma mai la astaghfiranna lak aya foli minga afai ko mina ala ya fadili Ibrahim awolo fadi kunga awolo fado fa maso ay fa wele ka dese ya abati Qur'an fa bala ka wele kana tauhidu makka dese fa maso kunga ona tabe dini faya tin kama ko Ibrahim ko la astaghfiranna lak nimbe ko fe ne kon mina ala ya fadili kada ka le kira nabi manu aka kuma joka bu ala yoro akum nuhu alayhi salam asamana de no fe chuko mina wa adama de ati mana yani ala ka blasra yani ko to ka bani ayre akunya ni kuma info mana yana ngo kuma ta ka yala ali sa do bo fa kubo ge dalwi Ibrahima yi ala ya fa deli afai ko para Ibrahima o kuma foli minge ko mina ya fa deli ka ala fa iye ko angana la diga wala de ko kuma koro de woy ko anga Ibrahima na ka mo wala diga yu symbole minge ko mo usena flanga fuela anga la diga wala nga Ibrahima foli minge ka bina ala ya fa dila fa ko angana la diga wala de o wera kera tugo mina ala bino nyefo aha wa ma amliku laka min Allahi min shay ko Ibrahima ko ne ko mina ala de ya fa dili de to ne te foi mara ala yoro yi hal Ibrahima keto ka fo ka bina ala ya fa dili afai ka ko ne ba ala de ya fa dili de nga ne te foi mara yi ala yoro ora se foi tene yi ala yoro ako ba ala yere de bulu nga ngon ba ala ya fa dili o ye fa ya yoro min bani yonti ربنا عليك توكلنا ربنا من نوين يسا إبراهيم كو على يفديلي يلي آياكوا أمنا نوا قرآن فاورو يونيف كون ياسر كوي مجيا إبراهيم كو كما من أبنا إبراهيم يقع فاي على جوي
akajuguya intina na dabla ayi sembo fa fana sela Qur'an yo fo ka no bola ko prepare la o kuma an yɛrɛ nana ye sa Qur'an kɔnɔ a jele be Qur'an kɔnɔ ka fɔ Ibrahima fa sabatile flanga foya ka aya wele a desera la amma aka ya fa deli masiga nafa ayo laydu yɛrɛ min ay abana kasi ka bo ama ka isimbo fa sina wa alkira ka hadisa bi sallallahu alaihi wasallam Ibrahima fa atnana kishilaha kadaka flanga foya yede bin yere malasa ki to kafiriya baraw la ki bi jigida ma wareka ki to flanga foya baraw la jigida ma wareka ala dana ya hakili to la de ma tsiki bobulu la la de ni flanga foya na yeri donna abu komina fo ni kudeta kalam ne la abalma bina ni ya meki dem ne na kudeta la ibta no fa ni ya me yel bi furanje de duina che bi jamana de bla bo wale do de bi o ala ko fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in surul duna ka sunal te fenye maira tu surul jere tikena surul do ka ku jangwa kamine wala kanabile aka kuna yo fo wala yashfa'una illa man tada ko surul duna ka surul do mashi funi jengera na ya ka kemali opana kodo be no lu ya ka gafe kula mashi jati gele ya kwa bi surul do mati la mana me surul do na me na mamne weni apsika ke surul do yere tsika ke ni sara flanga foya jema e bala itate shubuhai nyamite nda donte hakila ko ala ko do te fo ere de adon ni kafiri flanga foya do imma sonka boaka ibalula ka isaraka la hara nabiyuman ta dadwi ka kumana ciden ta dadwi ka kumana mashi tsiki suraldo naka alati jenaye suraldo ka do mai ma min masoni maka ina no la ilaha illallah ma min ma ni maka ndusuna sirita alati suraldo o mana Ibrahim famo angu ladige nga Ibrahima ni mayanga ladige kadaka ni make koy komina timena atebe anga sural do moye mamunu nusara kafiriaka nusara flanga foya jelika mba fo mbisiga ka fo anga fo nyongo yanga do made anga nyonza masama wal yaro plowla do fana babbe do nyona fedo e haramu ngate fako ni ma ko flanga foya haramu kondo basoro dalu fo itala ngate foko flanga foya ko do yere fana flanga foya jema ya ba ay flanga foya barake de fli ni ndashi ya blala akila ko fendala otiki flanga foya kiriti shinga boloka ka foko ambi shingo ka fria ka bo ala fe ka bashula o fana tatike nga mamunu ya don kafiriya don ka swandi u yere mamunu e son swandi am flo joni bolana membe bi ko ta don ko bol flanga fo ha mushriku ya bara munu ya bara ko ya ube ba do akeba nyuma be ba do ma fo mamunu ndo be kala ke oro jawno be burso no lay foyi kalama obseke ke waya dama ko nga bama koya kafiri miseni fo fe be bama koya abeba don ka be kafiri adi kaka abeba don ka de bin baram na flanga fo ya ma do ale re bunu be ala to de baka bunu bita fe lu wolo bita ka ala de delier o ma di shinga ko imbe ko shibere kilina ka shinga ke bafani kiliche amba beto amina kono ka be fo ajula kaka ma chambe wulika ni mo do segere tangu kerenge ma morlama sumo ta ko ni o fenjoni islamé ko ni suma feita ko ni chena uruti sori de amna a ko la chugo
la tugo la amma karamo kunda amor ta anana ke ga ala delay jaayere iblisa de bato ibi tande nga to fo ken da ko kale ba ala dildi kay taranga be maya ko ala dildi anga be maya ko ala dildi kasura ala dildi kanu olu ko jeli onde ken kan go de walillahi al-asmaa'ul husna fad'uuhu biha tol mo be ala ayala we parce que ala ko te ju ala ko te dibi la koy e ba ko do no chedo na sidna ali yoro cengo kira gindo munun fiye do foyen sidna ali dimina a dimina ko pa ma ko kira ku de foy kira ngera ni ne ko dogo ma to wama huwa al-ghaib bi-dhanin fɛn fɛn b'an se ala ma n'a b'an surunya ala la a b'an ala cɛ dilan ala kira m'o dogo silamɛ si la a bɛ se ka kɛ dɔ de fɔ kuma dɔ sɔrɔ ye dɔ ye dɔ dɔn dɔ t'o dɔ ye dɔ mɛn dɔ mɛn k'a fɔ an bɛ kuma minnu na jan ka silamɛya yɛlɛma k'a kɛ suyala ko ye k'a kɛ dibidibila ko ye i bɛ se ka hali dɔ ye a bɛ boli kunna nɔ nin ye batini do ye e t'a dɔn a jɔlen do boli in kunna mɛ min b'a kɔnɔ o tɛ boli ko ye o ye ala ko de ye ala bɛ sɔn k'o fɔ mali la bi tellement on beka kuma mu parce que ya do antigera nyona de ko malien yere flé an kuma do be a foli may ko dona de doyara ma chambe ata yere kalama te foito oni mas sominila ka fite kodon atla ki tsiga damina idarola atla ki tsiga damina fana na idarola o tigiti malu ma ble ko o so nga kuma be fi ngodongo ne tlobe chela ko mo kana kemenani biye dama ka ba baraka dima ko wakile ni keme fla ko ale be kemenani biye baraka dima kibta bleka war chela ngale bo bara wakile ni keme fla e pourtant mo bita ko o me wakile ni ka ko wakile ni ha odo do wagin kema fla kale bi kema nan ba ale reka benefici kema sigi no te war do ba rewulu ate kema nan dila ka blo lay war do ba rewulu a chana do ba bulu aka kema nan dila ka blo lay wal ma ko ngo bet la sa ako beket dlale ay reki sigi la e ka dila bali de amago bodila ni façon ni don do ni chendo waaw ko na ni kemenali mbad la kadima iti femne de adla me ni kemenali mbad la kadima ta e bi ken na politique sai bi sigi kana ne wala man doya joni afati hal do vilise ge an kuluto war mi ne ka tabani am borani mbekala ku kan na ko wartala o système B ni nana sa ite baraka sarata parce que folo akum vode ko tani saraka bo ngasa saraka bi di baraka la weda di ba bo ni nana sa aba ko sarata la de ko baraka minon won zani wajibi olu sani wajibi consultation fana wajibi to ko sibena ni sigimba chamanda fesa ana de tigera nyona ko wallahi na ma fleka kunu doni e tigera maliana febbe psika do malien kuna malien psika febbe tientiya illa man rahimallah klonge kera mo la fuka sadana adama de yere hawjara jeno fe fuka sadana ko kasoro anga ngan debure kasika bonno la doni alaka deme kono ni siramunu angeme kan ko dolula tobu fle afle chino bina jege do fera ma 600 chino boran jege lasli de malla te be muru wotile wati ay ko do na wininga ndebe façon do be chaboshin kana ya a shide taya kata akulla ben jege mara kenai ka développer u bolo ka tla ka segi kana firi amaya e jinda ya de bauna yoro ko ndaya be chinois ka malo bena feria brésil ka malo bena feria thailand bena malo feria maroc bena pomme de terre feria maroc bena madrini feria
Maroc bɛna hali persil feere yan Maroc bɛna hali carotte feere maliyɛnw ma yan an t'o la dɛ an kɔni bɛ yaala yaala de la vraiment nana i ka ko lajɛ ne yɛrɛ de ka ko sa ani an bɛɛ sɛgɛn ma baara sɔrɔ baara tɔgɔ ma se o du kɔnɔ si yɛrɛ diya ye n'i ma baara dɔ ɲɛ sɔrɔ baara wɛrɛ kɛ maa b'i sinsin ɲɔkala la n'i ka bɔ bere sɔrɔ mais n'i ma nana sigi n ye diplôme ta donc bi to k'a fɔ dɔrɔn ma baara sɔrɔ ma baara an ka n'a kɛ ten o ye kɔni kɔnɔnajɛya de ye an ka di ɲɔgɔn ma n ye nin de diplôme bɛ ne bolo n bɛ ka n ka demande don yɔrɔw la i si bɛ jɛ ten k'i to yaala la cogo tɛ Mali ko la bilen ni ko bɛ nin bɛɛ ta sa bureau yɛrɛ bɛ sɔrɔ fo ni bureau kuraw jɔra kɛ a bɛ bureau ti sɔrɔ o i bɛ fɛn min filɛ n'a ye diɲɛ bɛɛ da nafolo la a kuma avancer kalan yɛrɛ la u ye min fɔ an ye ordinateur dilanla in a kuma se ka avancer hakili diya yɛrɛ sira fɛ ka kalan yɛrɛ kɛ ka taa ɲɛfɛ mais a bɔra o la ka ko wɛrɛ ɲɛɲini o de sira bolo an bɛ bɔ yan an bɛ taa sɛnɛ kɛ Espagne mais n'i ye nin fɔ o b'a fɔ mais a se ka kɛ o ni wari t'i bolo matériel t'i bolo komi matériel ni wari de bɔra sanfɛ ka jigin tubabuw kan o tɛ wa tubabuw sigilen matériel de cunjunna san de nana o de kɛra matériel ye mais mun fɔ an sigin bɛ ala fɛn minnu adamaden bɛ balo ni fɛn minnu ye dugukolo kɔ kan o bɛɛ de bi yan adamadenya bɛ hɛrɛ sɔrɔ ni ko minnu ye o bɛɛ b'an ka dugukolo la an yɛrɛ sigilen bɛɛ de bɛ kɛ n'i ye tubabu bɛ kɛlɛ la n ko fɛnw de bi yan hala tout près yan uranium bɛ yen gaz bɛ yen nin bɛ yen nin bɛ yen i tɛ taa bɔ e kɔni ne m'an ta in faamu dɛ an bɛɛ de do koyi walahi n tɛ kɛ ka nin fɔ maa kelen ma nka m'an bɛɛ de ma ne b'a la kolotala b'a la ok mana bɛɛ de bɛ nin na koyi parce que an bɛ yaala yaala fɛn o fɛn na yɔrɔ wari telima de ko bɛ bɛɛ ye bon diɲɛ dun ala ye diɲɛ la fɛn ninnu b'an ka bila de la i bɛ to ten dɔɔni dɔɔni ko dɔ bɛ taa réussir i bolo yɔrɔnin kelen nka anw t'o la dɛ i tɛ effort fourni i t'i cɛsiri i tɛ recherche kɛ i tɛ baara kɛ i t'a an kɔni jeni ka ɲimi dɔrɔn o de y'a to an b'an si den bɛɛ kɛ politique mɔgɔw bolo yan maa tɛ s'u la dɛ Mali politique mɔgɔw k'an to tan an tɛ s'u la dɛ i bɛ s'o la cogo di e tɛ baara la hali tɛ sɔngɔ t'e bolo k'e ka na k'e ka ban 1000 kulonkolo 1000 na kɛmɛ la cogo di e ta ye min bɛ kɛlɛ wa a y'a wariw minɛ a ta don aw ka wari de don parce que maa t'a fɛ ka diɲɛ wari in kɔ tant que i dun ma diɲɛ wari in kɔ i tɛ se ka sɛbɛ ko kuma fɔ i tɛ se ka décision ta i yɛrɛ ye nka maa si t'a fɛ ka diɲɛ wari in kɔ a ye wari in minɛ a ka wari de don ni fana y'o minɛ hɔrɔnya na nin minɛ i ka taa wote ye e y'o minɛ i ka taa wote maa wɛrɛ ye fana ka gɛlɛn hɔrɔnya na dɔɔni dɛ fana n'i y'o minɛ i laban bɛ to o wote k'o ye cɛw ye kelen politique mɔgɔ ninnu bɛɛ ye kelen i bɛ dalilu dɔ di i yɛrɛ ma ye o la ye bon politique mɔgɔw y'o de faamu dɔɔni dɔɔni min bɛ sɔrɔ o b'olu bolo parce que kabi jamana in sigira génération kelen de bɛ kɛ ka mara kabini Moro tile la fo bi o cɛkɔrɔba ninnu de bɛ ka jamana mara bon o wari in b'olu de bolo sanu min bɛ bɔ o b'olu de bolo ayiwa jamana bɛ dɔɔni dɔɔni min sɔrɔ saraka minnu bɛ di jamana a bɛɛ b'olu de bolo n'a kulela u bɛ dɔɔni dɔɔni d'aw ma aw foyi t'aw bolo donc ni baara hali an filɛ yɔrɔ min na bi maa minnu bɛ dɔɔni dɔɔni sɔrɔ olu ka kuma man ca koyi an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye koyi hali an ka bɔ maa nɛma ne ka bɔli man ca dɛ o ye tiɲɛ ye o an ka bɔ kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ ni min nɛma na dɔɔni e b'i ka baara bila i bɛ taa min i bi nin b'a ka foro la nin b'a ka sɛ marayɔrɔ la a kɔrɔtɔlen don dugu ka jɛ a ka taa ka sɛfɛnw cɛ ka t'u feere nin b'a ka bitigi la fo n'i siranna u ka na t'i ka bitigi dakari n'i tora so ne de i bɛ taa min ani ko an ka bɔ ne min ka sini nasɔngɔ tɛ n kunna ne b'a fɔ to an ka bɔ n'i y'a ye n ka nasɔngɔ tɛ n kunna a nɔ don ko in de ye o donc o tɛmɛtɔ ni dɔw yɛrɛ ka kana bɔ nin minɛ a b'o fana minɛ a bɛ taa so parce que ale bɛ dɔ de ɲini tafan t'a la fɔlɔ kɔngɔ bɛ adamaden la a bɛ fɔlɔ bɛ ɲini o ye dumuni de ye n'an ma baara kɛ an tɛ se ka politique mɔgɔw kɛlɛ an tɛ se ka tubabuw kɛlɛ o y'a
to an ka jamana de ma sigili seken ta fɛ k'u tɔgɔ yɛrɛ fɔ mais jamana kuntigi fɔlɔ min sigira a kun y'o sira ta n'a ma ja tubabu ye parce que adamaden yɛrɛ ka se ka baara kɛ pour que i ka si jamana ba minnu filɛ n'a bɛ ko veto bɛ nin bolo nin bɛ nin veto in t'a damusuya la pɛrɛ koyi fanga dɔ de b'i la ko dɔ bɛ to i ta la parce que n'i sen bɔra la a bɛ fiɲɛ dɔ s'a ko ma nka e nana maa na i taara maa ta hɔrɔn ko ten ko maa jɔlen t'i ye jama min na n'i y'i sigi jugu b'a fɔ k'a taara so a mɛnna diɲɛ bɔ Afiriki tɔn bɔ Mali donna o fɛn ma don Mali bɔra o fɛn ma bɔ an ta fɛn feere ma an ta foyi t'an bolo tubabu filɛ tubabu ka sɛnɛkɛlaw y'u sɛnɛ kɛ k'a kɛ a développera ka ni sɛnɛkɛlaw k'u bɛ gɛrɛfu kɛ dɔrɔn État tɛ sɔn b'u deli yɔrɔnin kelen a ko ka dan sira la nka an fɛ yan sɛnɛkɛla ye mun foyi parce que baara tɛ sen na o hali burusi kɔnɔnaw la bi maa min ɲɛsin bɛ baara ma a man ca bɛ samiyɛ ma ɲɛ dɔw b'u ta tulu de da o kunna n'o tɛ ale yɛrɛ ma sɛnɛ yɛrɛ kɛ e ka nin kɛnɛ ni baara yɛrɛ ma k'a la samiyɛ ma tɔgɔ da o kunna ji ma na o ji de ma na an fɛ an ka samiyɛ ma ɲɛɲinɛ hali n'aw ka samiyɛ kun ɲɛna foro kun t'e bolo ye k'a sɔrɔ Mali yɛrɛ n'anw yɛrɛ ni an ye barika don an yɛrɛ la samiyɛ ko yɛrɛ ti yan parce que ji bi yan san kalo 12 e ka jateminɛ fɔlɔ forage naw sisan forage sennaw yɛrɛ bɛ yen a ji ɲinina yɛrɛ man ca fɔlɔ tun bɛ yaala k'a lajɛ ni ji bɛ yɔrɔ min na kɔsa in na forage machine ɲɛnama bɛ minnu bolo ni k'u ka se yɔrɔ yɔrɔ u b'a se ko parce que ko ji b'an ka dugukolo yɔrɔ fanba bɛɛ la n'i y'a se yɔrɔ yɔrɔ i bɛ taa bɔ ji kan wa sɛnɛfɛn ka dɔgɔ min tɛ ɲɛ an ka dugukolo la a ka dɔgɔ dɛ k'a fɔ nin fɛn masina tɛ ɲɛ Mali dugukolo la a ka dɔgɔ dɛ dugukolo in bɛ dɔ b'anw fɛ yan Ala ka dɛmɛ fɔ nka bɛɛ de sigi bɛ ten baara tɛ jamana kɔnɔ wa jamana dun baara minnu bɛ fɔ e ma ye a tɛ a ka tile bɛɛ ni mankan cayara dɔrɔn o bɛ dɔw kɛ polisi ni ye mɔgɔw bɛ kasi la polisiw bolo don o don a tɛ polisi min ta ni ma da la ni diɲɛ jamana ta parce que bila yɔrɔ wɛrɛ tɛ mɔgɔw bolo ni mankan cayara a bɛ polisi dɔw ta parce que olu ta man gɛlɛn tilancɛ bɔ jamana kunna tilancɛ bɔ jamanadenw kunna polisiw ka yafa an ma ko bɛ na cogo di olu polisiw fana b'a k'olu bɛ kɛlɛ la k'olu ka hakɛ an b'a ka aw bɛɛ de kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ an ka hakɛ min bɛ polisiw fɛ est-ce que o bɛ politiki mɔgɔw yɛrɛ fɛ ka taa dugu kɔnɔ ka segin polisi ma dɔ dun i kunna o b'a sɔrɔ i bɛ ordre kosɛbɛ koyi wali b'a sɔrɔ i bɛ 5 sur 5 n'o tɛ n'i bɔra dɔrɔn i bɛ dɔ di olu ma Ala ka hakilima de d'a ma dɛ awa n ka nin kuma in a tɛ tigɛ ka taa fɔ ko n bɛ ka marché dɛmɛ walima n tɛ ka m'o fɔ dɛ n ko ka baara de kɛ parce que fɛn in daminɛ ye baara de ye tant que an ma baara kɛ an tɛ bɔ nɔgɔ la n ka kuma khulasa ye jumɛn ye foyi tɛ maa min bolo o ka kɛlɛ tɛ taa ɲɛfɛ kuma khulasa de ye nin ye ni min y'a tigɛ a ye nin ɲini ka d'a ma n ka kuma khulasa de filɛ foyi tɛ maa bolo e ma kira tun bɛ tanga ɲini ka bɔ fɛ o bololankolonya façon ma wa Ala kira ye o ni kufuru de nɔrɔ ɲɔgɔn na al-kufru wal faqr parce que ni foyi tɛ adamaden bolo a ka sabatili ka gɛlɛn o ma ye o de y'a to silamɛya n'i sera niveau dɔ la hali min balilen don o bɛ daga e ye masala ni kɔngɔ bɛna maa fa jufa ye haramu ye nka haramu bɛ wuli ka bɔ o kan ale ye o kuma nin na a kɔrɔ de ye ko adamaden man ka fantanya ka se niveau dɔ la n'i sera a ma dɔrɔn foyi tɛ se ka dilan an yɛrɛ b'o dɔn hali y'an ka denmisɛnnin hakili tɛ ja a tɛ se ka fɛn kɛ mun don parce que étape fɔlɔ an ma tɛmɛ o kan ni adamaden fara a bɛ se ka sigi ka hakili jagabɔ ko wɛrɛ de kan nka dumuni yɛrɛ ma sɔrɔ fɔlɔ adamaden bɛ fɛn yɛrɛ min dun a m'o sɔrɔ fɔlɔ a hakili bɛ jigin fɛn wɛrɛ jumɛn na denmisɛnnin yɛrɛ bɛ kalanyɔrɔ la ɲɛ t'a ka daraka ko la fɔlɔ a ma daraka yɛrɛ dun o ka kalanko ani min wulila ka daraka ɲuman dun min ka d'a ye k'o dun ka tila ka negemafɛnw fara a kan k'a jɛ ka nin bari o sigilen hakili ni dɔ in ta ye kelen dɔ in hakili bɛɛ de bɛ o la dɔ in hakili bɛɛ de b'a ka kɔngɔko la wa an yɛrɛ fana bɛ ten de bɛ maa bɔ mankan ci nka ni dɔn di min ma o b'a dabɔ kɛla
bon mi parce que foi table ale be kele la nga foi table le rebe marché garo la hali jim ta ngota le ah oh ko ka dan wari ko ka jisa nga duluma wala ba wani o jisonga dila fana o fana ka kibaru binna fara koka parce que ni i muska do ko la yakila do be do ala donc mana fa nga fle anga abarake ni fo be siga ka fo fiemba una jamana ya farafina ni le bulu ba kuna mina na kerengere mali barake bali adu wallahi barake bali adu hali munun fle bu ka shikute barala nga munun tara barala bu baraka ni privé te ma be jamana ka barala bu baraka ta so ma do na kuma ko biro la 10h ni midi te mena uta foshini dossier dama min dale ba do wule te bara rek nga kalo buka sara dafaleta ni docteur so do bo chula ta do rasula so ma nu nana ne le tan ke ko do rasula bana to koro ni 10h kuma nu nana nu yalla laje 11h bita se kuma ka se midi ma be moto tu buka moto ta moto ta beta o yu tale fo shini 10h est-ce que oni jamana benoka bebe jam para jige erdo 16h ta ga 15h be mami soro barakero la ka do fo munu e bulo kono mo nu be sran wal ma yoro min patron ka ko ga gelen doni non ni min ba fo ko anga ka tugola wadi kudi ka ko ga gele mallaya anga ka tugola e ka ko ga gele ka ko da matene do ba keda aranga weekend de flate jamana bulo le flate do jamana bulo nga le wado mo bulo ka bi juma do barabla ka bi juma do babla do buta tuluda juma na ta kuna e wati joli kan fe bisirila ni mena o yer kilingu ani do tara juma na utale no ere wado bi fanri no akan fo lendi amba ba amen dilare wallahi na mafle na mayre ke mai jango kerengere ma la ko lew ni ma papier ko im boy ngolo kono ka wuli ka kodo nyi karon ke ishi birindira de balku sambisa shi chaman tlanje do de amanda ndlo la e bisaba bi oro tlanje ta fa nasira tlanje makaba dokere de sambisa ni ko binani ko am kala na matla folo ay do kan barama soro folo chendo am do ke manga fenwere kesa ta imunu halikata ta hali commerçant do ka bitiki dale ka fon ta ga di mo ma ta maçon do no ta er do kerefe ta ko do ke akapse jaskili do mambe ke mesoro ani mam di fuy soro donji abta kalo kele ko fla soro kuma mina dongo do keme soro la abga todi ni ne ya foza bo au fana antika amana tika kalanja ke kan diplôme soro karange ne ma fiti bara yini de bara yini fana te ma balika bara wore doke folo ba mano yode fo ko ma bi sinzi nyokala fanga fo ite nyokala la ko ma bi sinzi nyokala la yani bo bere soro bo bi kulu ka gele ko ngai bi sinzi nyokala la yani ka bo bere soro apsika ke bitu bolo lam ne fedula nga en même temps bitu ki ga demande yoro la atware la babina ke mo ki nyebe na ta ka kal do la babi day ba ko tiena ko bara du suba ko nga nambe an sigiti ha mariya re jama ba ka chaya kata do ba ka fara barake bali ga kata ha anga nyama de kundira marok ma ka kaci da ci arabu kana fara fin kana ci o yoro o fafi baka bara kolo gelen ko ne abuti bara kolo gelen ko an sogon nyamon bole markan kolu kanu je afle ruskono demu mu yere fisa no la ka kebbi fal wotro la afal wotro la may mandan de nga o kembe ka doni bo anguna de
Inyebe saniya toni mina jamana kono olu de nodu de ni jamana kutara nyefe ka atangorota mu na che o kadan de nga oni mi bashi soro bi mom so shimi de balu toro tinu jesri be so ma bu yala ka che ni ko soro ka keme woro ke yonga so be ni akuma fo abi faneni madol e ni organi o ka ni afinu ni ka fo ni ka ka nun do la ka akode ba di ani afo do ya o am vraiment alwami antna sugu kele ayo ba stala ngane kon ba don acha mbo ko di la to na Allah wetu o ga nyege no le bi nga ku to di nga ku sanye dai wala to ma ko roba mun mi kushi do bo la France tala ubi wa kala akle bi ga mi la ani mo ba mo ko de la mo shina utemalo ya binganna utemalo ya mafala sebe mafala umne ku datugo tla do ta war saraka labo ibi zo mine kata bla ni ma farati shini na bi ben aka groupe mo ko ta labo halu temalo ya bi fala ni zo mine na ba bulul biranye dala ga fanu ne sina temare ba joka nyeke kwa ka ke ko hala ya fon fene ni ku ba photo ta ere a domina fa bi ngolo tli ale ko nga ayre soro doro na da sa ta temeni barani na ba fe ambe jonya mina fada ka jonya de ni oro ka boala wallahi ni chi ngani nguma ifana te ko fa ni mabda jafa matlo la dro kibi cheka bi ka responsabilité be koro o de ba ansran ka kuma fo kuma do ene wala jamana dum ngo munu fana don don nge e bulu ka warka ka chien ka ashori ko munu e don don nge commerçant munu e don nge kebe ka daga dulu dala impôt taxi dédouanement ma munu buka bulu la baralo ka daga du dala sale awa atoyedi impôt ka daga du dala o be fara nyonga e min sigime bureau kono e buka ko o shori ni ka deba kono donc ni ko yanu ka daga tu fa ma dala me ko barake do e barake ko e be o waru ka ko shuye e fana ka kuma kebe no fewdela e fana te baralaw do de no munu e doninge do de simbolu ka warka ko tu wal jamana reka wiran mana ko ressources naturelles wa amaro jamana reka femnu bo salni femnu bo amun je o ma donno ni nganga sambe mawla e bi ci bureau kono ka fusi ni to buche o kunu anto o nyina donc nayni kuma fo e fana bin soja voilà ay tien fo parce que femme quand kuma me mo de barake ko fama ba ngo kami ba nyema de tonfle aha barake balien yere ngo fama o de ba sisi jamana min fama ma baraka o fanda baraka ngo fama de strado matokoro fama de bara strado mo ko ka ko facilité ka wele dakara sebe ko ma sebe ko ere juti ke ka boblola ame fa ke ka blanga maradu ya be mana mana ko tali ubu war munun shenu ya ke ga baraka abe dobo abe jamana avancer doni ga utu baraka na ide ba shenu ka ta blade Suisse France Amérique yanga repta sojo Dubai ta mungole yanga repta sojo France ta mungala ha do anga toro kuma baro boy ko do so daga bana do jokko do are ka soro fu be fana so yere nye ko ju yaro so be nya sira ke do jamana ku ju wele kana ni so faso en bi ka jamana kono ni yeda o fu ina na ko fu so fleka kwa jera iyo kwa nyana ko nga ko briki dingele mbaje ko me ko ni ku ni joyi faso la check you deny ka o fo che on check gala bukari jiri kuru ma me jila de ga ba mai o ba nga waru shie ka tu blay bem saka to yi ko aw buga ta war marai aw ko jamana fanda jamana lu ba nga fanda don chugo an ga fama du ta war marai ko ainin blanye ya mago maseni ma folo
eni kata so jamana yɛrɛ filɛ so ɲuman yɛrɛ t'an ka jamana ka e ti k'o jɔ yan e bɛ taa so jɔ Faransi i ka so tɛna kɛ Faransi so ɲuman ye a tɛna jɔ Mali la yan ni kun y'a jɔ Mali la a kɔni bɛ fara Mali so ɲumanw kan mais e ɲaga b'i kunna taa ni minɛ a tɛ se ka so ɲuman jɔ Faransi koyi a tɛ jate Dubayi so ɲuman fɛ koyi i bɛ t'i ka sɛ kulukulu ni jɔ Dubayi ye wa i ni buruju ti don a kɔnɔ koyi ni Ala ma fara o kan hali tɛ sa kodala so ɲuman mama bɛ tunani k'a kɛ ka fantanw jamana foroba nafolo a ta ka taa kɛ ka yɔrɔ dɔ dilan ne ma dala n'i bɛ sigi a yɔrɔ in kɔnɔ Ala tɛ sɔn o ma ka caya dɛ ka tɔɲɔni kɛ tɔɲɔni nafolo i ji ka cɛ n'o ye hali tun bɛ maa minnu fɔ yan ko hectare b'u bolo yan titre foncier la a y'a jumɛn nafa a dɔw ta kɔkisɛriw b'o k'o ɲɛ dɔn ne t'o ɲɛfɔ kɔkisɛriw de b'o kiiri minnu de b'a feere ok kɔkisɛriw bi yan minnu ye faso ci ka dugukolo fara ɲɔgɔn kan u tilala k'a dugukolo fanba bɛɛ feerela k'a mɔgɔw furakɛ dɔw ta kɛra k'u furakɛ dɔw ta den bɛɛ kɛra dulɔminɛw ni dangaden ɲuman ye n'a ye min di min ma nin ye ta ye o b'o feere k'o di sungurubaw ma n'a ye min di min ma ko nin ye ta ye o b'o feere k'o don dulɔ la aw y'a jumɛn ye k'a y'a tigi nafa ko minisiri karisa filɛ a salen a sara ka parcelle minnu to a sara ka hectare minnu to a filɛ a denw b'a nafa la u stabilisera u ka ɲɛnamaya basigira u bɛ hɛrɛ la u bɛ commerce la u bɛ da ayi a bɛɛ ta tiɲɛna ko yɛrɛ t'a dɔw la yɛrɛ a maa caman tɔɲɔnikɛla ninnu caman tɛmɛna e bɛ kɔlaw la i t'u den yɔrɔ dɔn i t'u muso yɔrɔ dɔn i tɛ foyi hali a yɔrɔ man jan dugukolo dɔ filɛ ma surun na yan n tɛna yɔrɔ tɔgɔ fɔ tuma bɛɛ ni y'a yɔrɔ ye ko minisiri dɔ ta don minisiri dɔ ta don ko denmuso kelen b'a bolo ko bɛ yɔrɔ dɔ la to kɛ yɔrɔw la ten a filɛ maa ko bala ka yɔrɔ jɔ ye ko in ye n de ye dɛ o tuma an b'a dɔɔni dɔɔni fɔ a fa bɛɛ la dɔ ka na dɔ ta k'o k'a ta ye yàrá Mali y'o de ye i bɛna kuma dɔrɔn dɔ bɛ parce que min ka di faamaw tulo la dɔrɔn an k'a fɔ k'olu nɔ tɛ k'anw yɛrɛ de nɔ don sɔrɔ ko in y'an bɛɛ de nɔ ye bilen ta bɛ f'i ye office du Niger filɛ ɲɔnɔ Segu yàrá an fana an b'a fɔ ma k'u ka taa sɛnɛ kɛ u ka taa sɛnɛ kɛ taa y'a dɔn i t'a faamu Bamakɔ du terrain ko yɔrɔ i b'o ɲɛ dɔn i b'o ɲɛ dɔn basi t'a la ɲɔnɔ foro sɔrɔ ka gɛlɛ Bamakɔ du terrain sɔrɔ ye yàrá Bamakɔ t'o faamu walima sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmɔgɔ ye mun t'a fɔ kuma bɛɛ hali mana mɔgɔ ye ale bɛ dun kɔrɔ n'u bɛ yaala yaala ni fɛnw ye k'u ka taa sɛnɛ kɛ kuma dɔw la o seyɔrɔ minnu dilanla sɛnɛ kama jamana faamaw ka fagun kama u ma se ka kɛnɛ dilan ka di mɔgɔw ma bon kɛnɛ in dilanbali a siyɛnni dama de b'a kɛ parce que yɔrɔ min n'o kan ka aménager miliyɔn tan i b'a sɔrɔ o devis kɛn bɛ ko miliyɔn 30 mugan bɛɛ ye siyɛnta ye donc n'a bilan kɛra k'a devis kɛ a bɛ fɔ ko jamana tɛ s'a kɔrɔ parce que siyɛnta ka ca ka tɛmɛ min bɛ don baara la parce que a daminɛ dugu fo sanfɛ bɛɛ b'o dɔn komi bɛɛ ta b'a la ciden ta b'a la planton ta b'a la directeur ta b'a la ministre ta b'a la fo sanfɛ n'u ye kɛnɛ dɔ kan ka labɛn 1 milliard ni 1 milliard kan ka kɛnɛ min labɛn u bɛ taa 3 milliards 4 milliards kɛ o papier la jamana de b'a sara tuma bɛɛ foroko crise bɛ yen ka min fara o kan faamaw de fana taa bɛ foro in fanba minɛ ye ok Bamakɔ ka foro min bɛ ɲɔnɔ ko ɲɔnɔ ka yɛrɛ ka foro bɛ yen faamaw de bɛ taa foro minɛ ye ka sɔrɔ k'a di location ni kunnamadaluw la min yɛrɛ sigi bɛ dugu la b'a ka demande don a tɛ foro sɔrɔ nka a bɛ taari 10 20 di Bamakɔ ka dɔ ma la ni surafɛ nin kisɛw de b'an tɛgɛ kɔnɔ dɛ ni nkalon don u ka na fana Mali bɛ ka taa tan de dɛ dajurunin bɛ min bolo ale de b'o signé n'a ye min di min ma o dir'o ma n'a ye min minɛ min na o minɛn'o na o fana b'a tilen ni ko la ye o fɔ ɲɔgɔn kɔ o la ye ni min nana o bɛ dɔ d'a teriw ma ni min nana o bɛ dɔ d'a balimaw ma an bɛ ka taa tan marakɛla ɲuman de ye maraden ɲuman de ye وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون أن tuubi fila de bɛ ɲinanw fɛ
diɲɛ tuubi diɲɛ ko tuubi ni ala ko tuubi maliyɛn ka tuubi de ye fila ye ka tuubi ka segin ala ma ani an ka tuubi ka bɔ fɛnkɛbaliya la ka segin baara ma ka segin cɛsiri ma a fantan n'a faama bɛɛ an filɛ fɛ ye o n ko sini an bari baara kɛ dɛ ok an m'olu de wele ka na bila an ka fɛnw na yan n'an ka baara o baara bonyana an m'olu de wele ka na an tɛ se ka foyi k'an yɛrɛ ye a dun bɛɛ kalanbaw b'an fɛ yan wa a dɔw k'a f'u t'a ɲɛdɔn tɛ dɛ baarakɛbaliya de don fɔlɔ ni tun ye masɔn ta ka bila i ka baara la a b'a ɲɛsin a ma k'a kɛ a sɛbɛ la sisan i bɛ masɔn ta dɔrɔn o fana bɛ masɔn wɛrɛ ta ka bila a la ka taa kɛ yaala yaala ye bɛɛ b'o kalama sɛ i bɛ bolola baarakɛla i baara d'a ma dɔrɔn a yɛrɛ bɛ paranti dɔw ni fɛn dɔw ta ka bila o ko kunna a bɛ taa yaala yaala an tɛ baara la dɛ a ye to an ka sira ala ɲɛ a ye to an k'an sɛbɛ don an yɛrɛ ma parce que an filɛ fɔlɔ maliyɛn yɛrɛ an bɛ ka fagun kojugu an b'a la ka kɛ maa fɔlɔfɔlɔlenw ye kojugu minnu taara kɔ kan n'i taara kɔ kan dɔrɔn i yɛrɛ b'a dɔn ko tiɲɛna an tɛ baara la yan parce que i b'a ye k'a fɔ tiɲɛna ne filɛ min na yan hali ni ne tun ye nin kɛ ka n to mali la n kun bɛ dɔ sɔrɔ i yɛrɛ bɛ seereya o kan e yɛrɛ bɛ da la k'a fɔ tiɲɛna ne sɔnne filɛ min ma yan ni n kun sɔnna a ma ka n to mali la n kun bɛ dɔ sɔrɔ a ka hakiliman d'an bɛɛ ma ala ka bɔda kan ye ala ka baara kow nɔgɔya baara tɛ min bolo ala ka baara hɛrɛma nɔgɔya diplôme tigiw a kana kuma in kana tɔɔrɔ dɛ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ yɔrɔ ɲini de la an k'a filɛ k'an seko ni kɛ ko in bɛɛ tɛ diplôme ko ye ala ka bɔda kan ye ala k'an dahirimɛ nɔgɔya an ye parce que adamaden bɛ dɔɔnin dɔɔnin min dun n'o sɔrɔ ko ka gɛlɛn dɛ ale man ɲi parce que sisan ni fɔlɔ tɛ kelen ye fɔlɔ tɛ kelen ye dɛ hali b'a ko kira ye muso furu maa ma ni kuranɛ aya ye a furu o kuranɛ aya tɛ se ka kɛ ka muso furu sisan a ti ɲɛ parce que waati dépense tɛ yen kuranko tɛ yen jiko tɛ yen foyi tɛ yen a ni ɲɛnamaya c'est très simple nka bi ɲɛnamaya compliquera ko ka ca n'i b'o ɲini dɔrɔn i bɛ taa fo kɔfɛ nka bamakɔ yan o ti ɲɛ dɛ tant que i bɛ baara kɛ dɛ ayi i bɛ baara kɛ dɛ sigi tɛ adamaden tɛ baara an ka kodɔnna ko k'a tɔgɔ yɛrɛ t'an ka kan na a tɔgɔ ye kan caman na baarakɛbaliya a tɔgɔ tilennen a tɛ bamanankan la o a bɛ yan a tɛ yen o bɛ fɛ i b'a tafsiri de a tafsiri de bɛ yen i tɔgɔ yɛrɛ tɛ yen an fɛ farafin i bɛ dɔ de kɛ i bɛ fanga bi se mini min na i b'o kɛ adamaden tɛ foyi la karamɔgɔkɛ jumɛn na jeune diplômé sans emploi bɛ yen sans manger a y'o ye bɛɛ bɛ manger ta o bɛɛ bɛ dumuni kɛ mana fo e m'a ye siya dɔw b'an fɛ yan olu b'a laada sigi maa o maa bɛ so kɔnɔ bɛɛ bɛ dɔɔnin dɔɔnin kɛ bɛɛ nin yɔrɔ bɛ na siya dɔw tun b'a kɛ o hali n'o y'a sɔrɔ a ko a laadaw bɛ ka dabila dɔɔnin dɔɔnin olu tun b'a kɛ hali u yɛrɛ balimaden b'u fɛ yen bɛɛ de bɛ na nin dɔɔnin dɔɔnin b'a wajibiya i kan a kɔrɔ de ye k'i kala fɛn kɛ n yɛrɛ ye la adamaden ala ka dɛmɛ kɔfɛ i ka se ka siri i yɛrɛ la a ka ɲi dɛ n ka nin kuma nin e ka daba nin b'a lamɛn ka ɲɛ n b'a kɛ tile k'a lamɛn i bɛ wala i ni lafiya tuma bɛɛ i da bɛ mɔɔw tɔgɔ la dɔ b'o la parce que ni tɛ foyi foyi sɔrɔ tuma bɛɛ hakili ko mɔgɔw bɛ nɔ dɔ kan tuma bɛɛ dusu kasi ni waritigi min fɔra dɔrɔn i bɛ funu kɔrɔ ten ka sɔrɔ kuma dɔw la n'o waritigi fana y'a ka début fɔ e ye a ye dɔ kɛ dɛ a ka ɲuman d'a ma subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka